ne sera tile kelen kɛ ka ban ka sɔrɔ mɔgɔ fila walima mɔgɔ duuru o mana wele ka le ɲininka ko yala masturbation ni bamanankan na ma wele yɛrɛla kulonkɛ a bɛ kɔlɔlɔ lase cɛ ma walima a bɛ dilanna teliya n'a sɔrɔ a bɛ se k'o lase cɛ ma walima kulujala gosi yɛrɛ fana walima n'a bɛ se ka cɛ bali ka den sɔrɔ mɔgɔ caman bɛ ne ɲininka na waati bɛɛ lajɛlen na n bɛ n'o ɲininkali bɛɛ lajɛlen jaabi nin video in kɔnɔna na o t'a bannen fana ye n bɛna ɲɛfɔ ye n'a sɔrɔ i mɔgɔ min baara don i bɛ se k'a dabila cogo min na n bɛn'o fana ɲɛfɔ ye ani fana n bɛna ladilikan fɔ e ye ladilikan video laban na i bɛna min dɔn n'i y'a dɔn bi bɔlen kɔfɛ la e tɛ yɛrɛla kulonkɛ kɛ tuguni n'o ye masturbation ye n'a sɔrɔ i bɛ fɛ ka nin kunnafoniya bɛɛ lajɛlen dafalen sɔrɔ e ka to lajɛli la fo ka taa fɔ a banna an ka daminɛ. N'a foli b'i kosɛbɛ nin video lajɛli la ne tɔgɔ ye Usmane Yaya Touré ne ye dɔgɔtɔrɔ ye ani fana mɔgɔ dege kɛnɛya sɔrɔ cogo ɲuman na n'an b'a wele médecin et coach en éducation sanitaire. Masturbation walima yɛrɛla kulonkɛ ni dɔw yɛrɛ b'a wele safinɛni mɔgɔ caman bɛ a kɛ ka da k'a yira k'a fɔ n'i ye cɛw ta 90 ka se 95 ma kɛmɛ sara la olu t'u ka diɲɛnatigɛ ka ban fiyewu ka sɔrɔ hali n'u m'a kɛ siɲɛ kelen n'i ye musow fana ta 70 ka se 85 ma olu fana t'u ka diɲɛnatigɛ ka ban ka sɔrɔ u m'a kɛ hali siɲɛ kelen a ka ca kosɛbɛ farafinna a bɛ se ka dɔgɔya nka n'i ye tubabu jamanaw ta ni jamana caman i b'a sɔrɔ mɔgɔ caman b'a kɛ mɔgɔ caman de bɛ ne wele kuma bɛɛ ka ne ɲininka kunnafoniya la nka i k'a dɔn a bɛ fɔ ko masturbation o fɔ wagati min na ko mɔgɔ bɛ ka yɛrɛla kulonkɛ kɛ fo n'a sɔrɔ i bɛ kulonkɛ kɛ i dogoyɔrɔ la cɛ walima i kɛra muso i kɛra fɛn o fɛn n'a sɔrɔ i bɛ kulonkɛ kɛ dogoyɔrɔ la fo ka taa fɔ lawaji bɔra walima fo ka taa fɔ i nege dara wagati min na a bɛ fɔ o la k'a fɔ k'i bɛ ka yɛrɛla kulonkɛ kɛ n'o ye masturbation ye i bɛ hakili to kosɛbɛ nin video la ka d'a kan nin video la kafoɲɔgɔnya kuma caman de b'a kɔnɔna na nka laɲini t'o ye laɲini ye de k'a ɲɛfɔ i ye walasa i bɛ se k'a faamuya cogo min na walasa i bɛ se ka nin dɔn ka d'a kan mɔgɔ caman bɛ yen nɔ a degun b'u kan u bɛ ɲininkali k'a la dogodogo la nka u bɛ maloya ka kuma fɔ u bɛ maloya ka kunnafoniyaw yɛrɛ ɲini a kan dɔw bɛ dogo ka kɛ ɲɛgɛn kɔnɔnaw la dɔw yɛrɛ b'a kɛ sokɔnɔnaw la ni mɔgɔ caman b'a kɛ tuma bɛɛ i b'a sɔrɔ mɔgɔ b'a kɛ a b'i dogo ka kɛ de a tɛ sɔn ka kɛ mɔgɔ ɲɛnɛ nka nin video in na i bɛna kunnafoniya caman sɔrɔ masturbation kan o b'a kɛ n t'a fɔ bɛɛ mɛ mɔgɔ caman kɔni bɛ a kɛ kɛwale min don a ka ca kosɛbɛ nka degun bɛ se ka y'a la kɔlɔlɔ bɛ se ka y'a la kuma bɛɛ i b'a ye k'a fɔ n'a kuma wulila yɔrɔ min na dɔw b'a fɔ ka tɛ foyi kɛ mɔgɔ la dɔw fana b'a fɔ k'a bɛ fɛn kɛ mɔgɔ la fɛn fila de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a yɔrɔ la n'o ye diinɛ n'an b'a wele religion walima science n'o ye ɲinikɛlaw ka sira ye diinɛ sira fɛ a kɛra silamɛ a kɛra chrétien u bɛɛ b'a yira k'a fɔ yɛrɛla kulonkɛ a man ɲi nɔ n'o ye masturbation ye a man ɲi cogo si la nka n'i ye science sira ta k'a lajɛ yɛrɛla kulonkɛ i yɛrɛ la wagati kuma kelen-kelenninw na walima wagati kunkuruninw na science la u b'a yira k'a fɔ ko baasi tɛ a la dɔw jɛn n'o ye dɔw ma jɛn n'o ye nka fana n'i bɛ k'a kɛ wagati kuma bɛɛ n'a nana kɛ wagati o wagati i bɛ k'a kɛ science kɔni sɛbɛntiyalen dɔ la k'a fɔ k'a bɛ se ka na ni kɔlɔlɔw ye kɔlɔlɔ caman bɛ a la nka n bɛ min fɛ yen i kana daminɛ i kana kɛ hali kuma kelen-kelenninw na ka d'a kan n'i bɛ to k'a kɛ i bɛna dege a la n'i degera a la kuma kelen-kelenninw bɛna b'o la a bɛna kɛ kuma bɛɛ ye i bɛna to k'a kɛ yɛrɛla kulonkɛ k'i yɛrɛ la ka d'a kan fɛn de don a fana kɛlen b'a fɔ dɔrɔgu bɛ cogo min na ka d'a kan a bɛna i nege bonya o fan fɛ kosɛbɛ o bɛna diya i ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan ka d'a kan an y'a ye k'a fɔ du dɔw bɛ yen nɔ walima cɛ dɔw bɛ yen walima muso dɔw bɛ yen nɔ u ka furu yɛrɛ a nege yɛrɛ t'u la walima u cɛ nege t'u la walima muso nege t'u la ka sababu kɛ yɛrɛla kulonkɛ ye n'o ye masturbation ye ka d'a kan ni mɔgɔ min n'i bɛ to k'a kɛ kuma bɛɛ i bɛna dege a la f'i ka kɛ kuma bɛɛ n'o dun kɛra dun i bɛna dege a la n'i degera a la n'i ye cɛ de ye a bɛ se ka a bɛ diya i ye ka tɛmɛ hali muso yɛrɛ kan n'i ye muso fana a bɛ diya i ye ka tɛmɛ hali cɛ fana kan donc o ye kɔlɔlɔba ye kɔlɔlɔba minnu bɛ se k'a sɔrɔ nka i bɛ se ka min kɛ walasa k'a dabila n bɛn'o ɲɛfɔ i ye kɔfɛ nka sɔn'o cɛ i k'a dɔn k'a fɔ masturbation fɛn minnu bɛ se k'a to n'a bɛ mɔgɔ min bɛ a kɛ kuma bɛɛ fɛnba fɔlɔ-fɔlɔ min bɛ se ka adamadenw bila ka kɛ o fɛnba fɔlɔ-fɔlɔ o ye porno lajɛ ye n'an b'a wele molobaliya filimu ni mɔgɔ caman b'a dɔn o la wala donc maintenant langolo filimu min ni mɔgɔw bɛ to k'a lajɛ o de ka ca kosɛbɛ mɔgɔ caman ta fanba u b'a daminɛ n'o yɔrɔ de ye mɔgɔ caman b'a daminɛ o cogoya de la o de b'a mɔgɔ caman bila a kɛli fana na walima kɛwale wɛrɛ bɛ yen nɔ n'u ye misigiw lajɛ walima ka jakolonw lajɛ dɔw bɛ na n'o ye muso lankolon ja walima cɛ lankolon ja o bɛ se ka kɛ sababu ye ka mɔgɔ caman bila a kɛli la n'u y'a daminɛ a dɔw la u tɛ se k'a dabila a bɛna don o la f'u ka to k'a kɛ kuma bɛɛ fɛn dɔ don n'i tora k'a kɛ kuma bɛɛ kɔlɔlɔw b'a la a kɔlɔlɔw ka ca kosɛbɛ i b'a fɔ n y'a fɔ cogo min na ni mɔgɔ min n'i degera la a bɛna kɛ sababu ye foyi wɛrɛ tɛ diya i n'ale tɛ i bɛna to k'a kɛ kuma bɛɛ hali muso a bɛ diya i ka tɛmɛ o kan ka d'a kan n ye cɛ dɔw ye hali n'u jɛn'u muso fɛ a bɛ hakili to hali n'u jɛn'u muso fɛ o bɛɛ la u bɛ ka taa kulonkɛ k'u yɛrɛ la walasa u nimisi ka wasa walima dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ u bɛ se ka kalo kɛ ka sɔrɔ u ma s'u muso ma nka don o don i b'a sɔrɔ u yɛrɛ la kulonkɛ k'u yɛrɛ la
muso dɔw fana bɛ yen nɔ hali cɛ ka jɛn u fɛ a man d'u ye ka da yɛrɛ la kulonkɛ fanga bonyali kan u yɛrɛ la ka da ka jaru ye kojugu a bɛ jaw ye wagati bɛɛ u b'a kɛ walima don o don u b'a kɛ n'o kɛra kɔlɔlɔw bɛ yala a bɛ se ka kɔlɔlɔ bɛ se ka adamaden sɔrɔ wagati nka i ka dɔn k'a fɔ kuma bɛɛ n'a kuma fɔra yɔrɔ o yɔrɔ ɲininkali damadɔ bɛ yen nɔ ni mɔgɔ fanba n'o b'o kɛ ɲininkali fɔlɔfɔlɔ min ni adamadenw b'o kɛ yala kɔlɔlɔ bɛ a la o ye ɲininkali fɔlɔ ye n b'a f'i ye k'a fɔ kɔlɔlɔ b'a la o kɔlɔlɔ ninnu bɔra k'olu dɔ f'i ye min bɛ na ni degun ye furu kɔnɔna na a bɛ kɛ sababu yɛrɛ k'ale ka dɔw ka furu sa ka d'a kan a ma mɛn a ma tɛmɛ tile damadɔ kan muso dɔ ye ne wele ka sɛbɛntiya ne k'a fɔ ale bɛ yɛrɛ la kulonkɛ kɛ kabini ale ma furu ale furula sisan nɔ san 5 de ye nin ye den 2 de b'ale bolo nka o bɛɛ la ale b'a yɛrɛ la kulonkɛ kuma bɛɛ yɛrɛ ale cɛ yɛrɛ b'a fɔ k'ale t'a cɛ fɛ cɛ yɛrɛ b'o fɔ ale ye kuma bɛɛ a bi cɛ ka jɛ ale fɛ o de man d'ale ye nka a ma sɔrɔ foyi fɛ a bɛ yɛrɛ la kulonkɛ min k'a yɛrɛ la ka d'a kan o ka d'ale ka tɛmɛ ala cɛ ka ja fɛ cɛw dɔw fana kuma dɔw la olu bɛ n wele fana ka sɛbɛntiya ye k'a fɔ olu fana n'olu fana bɛ n'u ni muso bɛ jɛ u bɛ nafa min sɔrɔ yɛrɛ kulonkɛ la u t'o nafa sɔrɔ o muso la a dɔw yɛrɛ la muso yɛrɛ nege t'u la tuguni segu y'o kelen bɛ k'u d'a ma walasa u ka taa kulonkɛ k'u yɛrɛ la dɔw yɛrɛ y'a fɔ n ye kuma bɛɛ n'olu bɔra baarayɔrɔ la walima n'u nana so kuma bɛɛ u bɛ to ka yɛrɛ kulonkɛ k'u yɛrɛ la fɔlɔfɔlɔ min ɲininkali kɛ o y'o ye i k'a dɔn k'a fɔ a bɛ na ni degunba ye i ka adamadenya la a bɛ se ka na ni degun ye hali ka furu fana na a dɔw yɛrɛ bɛ se ka kɛ hali ka furu yɛrɛ fana sa o bɔlen kɔfɛ ni yɛrɛla kulonkɛ n'o ye masturbation ye n'a kuma fɔra yɔrɔ o yɔrɔ ɲininkali filanan bɛ tugu la ko yala yɛrɛla kulonkɛ a bɛ se ka kulusijala gosi n'an b'a wele dysfonction érectile walima impuissance sexuelle ko yala a bɛ se k'o lase cɛ ma n b'a f'i ye ko awɔ a bɛ se k'o lase cɛ ma ka d'a kan mɔgɔ min bɛ yen k'a fɔ i bɛ to ka yɛrɛla kulonkɛ kɛ kuma kelen-kelennin na an ka to o yɔrɔ ma nka n'i deger'o la a bɛna kɛ f'i ka kɛ kuma bɛɛ n'a nana kɛ kuma bɛɛ i b'a kɛ don o don i b'a kɛ dɔw bɛ u b'a kɛ don o don hali n'a kɛra siɲɛ 1 walima siɲɛ 2 siɲɛ 3 donc maintenant mɔgɔ min b'a kɛ ka caya mɔgɔ b'a kɛ ka caya a bɛna kɛ sababu ye kuma bɛɛ lawaji bɛ bɔ i la i b'a kɛ o kɛ i bɛ lawaji bɔ i yɛrɛ la donc min bɛna kɛ a bɛ kɛ sababu ye ka na ni fanga dɔgɔya ye ka d'a kan ni cɛya wulila a kan ka wulili min kɛ ka bonya ka janya a bɛna dɛsɛ o la ka d'a kan kuma bɛɛ ale bɛ baara la kuma bɛɛ a bɛ baara la hali ne yɛrɛ don kuma bɛɛ baara la i bɛ sɛgɛn donc o bɛ cogo min na cɛya fana b'o cogoya de la don o don i bɛ kulonkɛ k'a la ka lawaji bɔ don o don i bɛ kulonkɛ ka lawaji bɔ donc a bɛna se yɔrɔ dɔ ma finalement a bɛna se yɔrɔ dɔ ma maintenant hali cɛya yɛrɛ a mana wuli a kan ka fanga min sɔrɔ a t'o fanga sɔrɔ tuguni a kan ka wuli ka tilen cogo min na a tɛ se k'o kɛ tuguni donc i b'o jateminɛ kosɛbɛ donc o b'a yira k'a fɔ a bɛ se ka na ni fanga dɔgɔya ye cɛ la siyansi mɔgɔw n'o ye scientifique ye olu bɛ se k'o sɛbɛntiya k'a fɔ awɔ a bɛ se ka kɛ ka d'a kan fɛn de don ni cɛ o cɛ n'i baarada don a bɛ se ka na ni fanga dɔgɔya ye muso min fana k'a fɔ i baarada don fana i b'a fɔ n y'a fɔ cogo min na a bɛ se ka kɛ sababu ye ka i cɛ ko nege bɔ i la ka cɛko yɛrɛ k'o goya i ye cɛko bɛ nege bɔ i la cɛko yɛrɛ tɛ diya i ye ka d'a kan i tɛ nafa foyi sɔrɔ cɛko la donc i y'i hakili to o la kosɛbɛ o bɔlen kɔfɛ ɲininkali wɛrɛ min na o kɔfɛ n'o ye ɲininkali sabanan ye k'a fɔ ko ni mɔgɔ min bɛ yɛrɛla kulonkɛ kɛ masturbation n'an bɛ ka kuma o kan bi ko yala a bɛ se ka dilan teliya lase cɛ ma n b'a f'i ye fana ko awɔ a bɛ se ka dilan teliya la a bɛ se k'o lase cɛ ma dilan teliya kɔni n'an b'a wele éjaculation précoce a bɛ se k'o lase cɛ ma minnu bɛ ka baara ye psychosexologue n'an b'u wele psychosexologue minnu ka baara ye ka hakili ale ni kafoɲɔgɔnya maintenant o degun minnu bɛ mɔgɔw kan k'o ta ka bɔ mɔgɔw kan mɔgɔw lafaamuya la olu bɛ se k'o sɛbɛntiya ka d'a kan ni mɔgɔ min bɛ k'a fɔ i bɛ to ka yɛrɛla kulonkɛ k'i yɛrɛ la wagati bɛɛ lajɛlen na k'i bɛ to ka yɛrɛla kulonkɛ kɛ kuma bɛɛ a bɛna farisogo bɛna dege o cogoya la n'o ye rythme ye farisogo bɛna dege o la ka d'a kan ni mɔgɔ bɛ yɛrɛla kulonkɛ kɛ i b'a sɔrɔ a tigilamɔgɔ ni cɛ don i b'a sɔrɔ a b'a kɛ teliya la hali muso don i b'a sɔrɔ a b'a kɛ teliya la walasa ale ka nafa caman sɔrɔ donc o min bɛ kɛ ni farisogo bɛna dege o la hakili a b'o enregistrer a b'o mara adamaden kelen b'a fɔ machine de n'i y'a dege min na a bɛ taga n'o de n'i y'a dege min na a bɛ taga n'o de donc ne y'a dege kafoɲɔgɔnya fɛn na yɛrɛla kulonkɛ la teliya la donc maintenant walasa i dun ka nafa sɔrɔ yɛrɛla kulonkɛ la f'i ka kɛ ni teliya ye an bɛ se ka fɔ a caman na donc o min bɛ kɛ hakili fana b'o de mara hakili ma n'o mara hali ne ni muso de don walima ni cɛ de don f'a ka k'o cogoya kelen na sinon i tɛ nafa sɔrɔ donc o bɛna min kɛ maintenant ni ni muso ye ɲɔgɔn sɔrɔ don min na walima ni muso ye ɲɔgɔn sɔrɔ don min na komi an bɛ o éjaculation précoce kan o ye cɛw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la donc ni muso ye ɲɔgɔn sɔrɔ don min na i b'a sɔrɔ e degera min na n'o ye teliya ye walima ni magara cɛya la lawaji bɛ bɔli min kɛ a bɛna kɛ sɔnni yɛrɛ ka se muso ma i b'a sɔrɔ lawaji bɛ se ka bɔ walima hali ni i ye kafoɲɔgɔnya daminɛ miniti damadɔ dɔrɔn i b'a kɛ teliya la lawaji bɛ bɔ donc o min mana kɛ o bɛna ni dilan teliya ye e bɛ tila ka sɔrɔ hali muso yɛrɛ t'a dɔn fiɲɛ wulila donc o bɛna kɛ degun ye i ka furu kɔnɔna na voilà donc i k'o bila i kunna adamaden hakili ani cɛya u gulonnen don ɲɔgɔn na u bɛɛ bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ mais i bɛ fɛn o fɛn kɛ a bɛ bɔ hakili de la
ni haili min mara ni haili digi min na donc maintenant ni nana cɛya yɔrɔ fana na cɛya fana bɛ taga o cogoya kelen de la donc i yali to yɔrɔ la kosɛbɛ i kana ɲina i ka dɔn k'a fɔ i mana dege teliya in na a bɛ se ka dilan teliya fana lase i ma o nafa ka bon kosɛbɛ ɲininkali wɛrɛ bɛ tugu la tuguni caman bɛ ɲininkali kɛ yala yɛrɛla kulonkɛ in ko n'a sɔrɔ a bɛ se ka cɛ bali ka den sɔrɔ m'a f'i ye nin yɔrɔ la k'a fɔ a bɛ se ka cɛ bali ka den sɔrɔ sira fɛ sira min n'a tilenlen tɛ n'an b'a wele de façon indirecte mais direct la ka cɛ bali direct la ka cɛ bali yɔrɔnin kelen ka den sɔrɔ o fɛn tɛ k'a fɔ k'a bɛ se k'o kɛ walima k'a bɛ se k'i bali ka den sɔrɔ nka i bɛ na a bɛna kɔlɔlɔ min las'i ma o kɔlɔlɔ min bɛ se ka na ni gɛlɛya ye walasa i ka den sɔrɔ ka se ka gɛlɛya donc la an bɛ se ka fɔ la n ka bɛ se ka i bali ka den sɔrɔ walasa i b'a fɔ n ye min fɔ ka tɛmɛ k'a fɔ n ka bɛ se ka dilan teliya k'o las'i ma n ka bɛ se ka fanga dɔgɔya k'o las'i ma n'i y'a mɛn i bɛ den sɔrɔ o y'a ye k'a fɔ e yɛrɛ sera ka kafoɲɔgɔnya ɲuman kɛ fɔlɔ walima e yɛrɛ lawaji o sira muso kɔnɔ maintenant ni cɛya ni fanga t'a la cɛya fanga ka dɔgɔ walima i ka dilan teliya o b'i la n'o ye éjaculation précoce ye lawaji bɛ na joona yɛrɛ k'a sɔrɔ a na wagati ma se walima lawaji bɛ na k'a sɔrɔ muso ma ka nafa sɔrɔ walima lawaji yɛrɛ bɛ na k'a sɔrɔ hali e ma se muso yɛrɛ ma fɔlɔ lawaji bɛ kɛ kɛnɛma k'a sɔrɔ a ma se muso ka da ni muso magarila dɔn dɔrɔn walima ale magari yɛrɛ la dɔn dɔrɔn n'a sɔrɔ i b'a kɛ kuma bɛɛ lawaji bɛ nali min kɛ n'i bɔra k'o ɲɛfɔ e ye donc o bɛ kɛ sababu ye an lawaji yɛrɛ tɛ se muso kɔnɔ walima hali kafoɲɔgɔnya yɛrɛ ka don se muso yɛrɛ ka se muso yɛrɛ kɔnɔna ma fɔlɔ donc o bɛ gɛlɛya ka da ka fanga tɛ yen walima lawaji bɛ na ka sɔrɔ a na wagati ma se walima lawaji bɛ na joona donc o min bɛ kɛ ni lawaji tɛ se muso kɔnɔna na walima gɛlɛya minnu bɛ se ka y'a la donc ninnu bɛɛ bɛ se ka kɛ sababu ye fo ka n'a kɛ yɛrɛ a bɛ se ka don hali ka denko la a bɛ se ka den sɔrɔli sumaya donc an bɛ se ka fɔ a kɔlɔlɔ dɔ bɛ se ka se hali den sɔrɔ yɔrɔ fana ma n'i y'a faamuya o kɔfɛ ɲininkali wɛrɛ bɛ kɛ tuguni k'a fɔ ko yala masturbation ko n'o y'a sɔrɔ a bɛ se ka adamaden ka galabu faga walima k'a fanga dɔgɔya a kan ka koba minnu kɛ k'a dɛsɛ olu la m'a f'i yɔrɔ fana na ko awɔ ka d'a kan n'i ye minnu ka baara ye sport ye ka mɔgɔw dege farikolo ɲɛnajɛ kɛcogo ɲuman na n'an b'a wele coach de sport o coach de sport ninnu n'i y'olu ɲininka k'a fɔ ko yala a bɛ se ka cɛ bali walima ka adamaden bali ka ko caman kɛ donc maintenant n'i bɔra video lajɛ i bɛ se ka t'o dɔ ɲininka o bɛ n jaabi o ni kumakan kelen f'i ye n'a sɔrɔ mɔgɔ min b'a ka baara dɔn ka d'a kan e mɔgɔ min bɛ yen k'a fɔ i bɛ yɛrɛla kulonkɛ k'i yɛrɛ la n'a sɔrɔ i kan ka fanga min sɔrɔ ka galabu kɛnɛya min sɔrɔ donc maintenant i bɛ dɛsɛ o la a tɛ komi ni mɔgɔw ye i tilala yɛrɛla kulonkɛ la i ka baara yɛrɛla kulonkɛ k'a fɔ i bɛ fasa walima i ye cogo fɛ dɔrɔn mɔgɔw b'a dɔn ayi o tɛ nka compétition na yɛrɛ ɲɔgɔn dan ninnu ni fɛn ninnu na n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ a caman na e tɛ se ka fanga sɔrɔ i b'a fɔ tɔw ye cogo min na o kama minnu ka baara ye ka mɔgɔw dege kɛnɛ n'an b'a wele entraîneur ninnu minnu bɛ mɔgɔw dege balontan walima boxe ninnu na walima a kɛra karate ninnu n'a ɲɔgɔnnaw fɛn o fɛn walima boli n'a ɲɔgɔnnaw i b'a sɔrɔ bɛɛ b'a ɲini u tigilamɔgɔw fɛ minnu ka baara ye olu ye u ka ɲɛmɔgɔw minnu b'u dege olu ko ninnu na donc u n'u ka entraîneur u b'a ɲini u fɛ fo ka taa fɔ u ka compétition tɛmɛra n'u ka ɲɔgɔn dan fo ka taa fɔ u tɛmɛra u k'u mabɔ kafoɲɔgɔnya la kɛrɛnkɛrɛnnenya u k'u mabɔ yɛrɛla kulonkɛ la n'o ye masturbation ye u kana kafoɲɔgɔnya kɛ o kɛkun tɛ dɔwɛrɛ a kɛkun de ye walasa performance b'u la n'o ye fanga b'u la galabu kɛnɛya b'u la o kana na bɔ u la ka d'a kan e mɔgɔ min bɛ k'a fɔ ale ka baara ye ninnu baara ninnu dɔ ye n bɔra ka minnu fɔ sisan nɔ k'a fɔ i ka baara ye farikolo ɲɛnajɛ kan sira ninnu ye donc n'i bɛ to ka yɛrɛla kulonkɛ k'i yɛrɛ la donc hali ni muso tɛ jɛ n'i bɛ to ka yɛrɛla kulonkɛ k'i yɛrɛ la a bɛ kɛ sababu ye a bɛ se ka dɔ bɔ i galabu kɛnɛya la donc i hakili to o yɔrɔ fana na donc maintenant a bɛ se ka fanga dɔgɔya n'o ye ka galabu yɛrɛ kɛnɛya k'o dɔgɔyali k'o se adamaden ma m'a dɔn i ye nin bɛɛ lajɛlen faamuya nin ye naani n ye fɛn duuru n y'o de fɔ i ye a kɔlɔlɔba minnu bɛ se ka y'a la nka kɔlɔlɔba wɛrɛ bɛ se ka y'a la tuguni wala n'a sɔrɔ i bɛ wɔɔrɔnan min dɔn wala n'a sɔrɔ i bɛ wɔɔrɔnan min dɔn e bɛ se k'o fɔ n ye commentaire kɔnɔna na donc o bɛ diya n ye fana walasa mɔgɔ wɛrɛ fana k'o fana dɔn nin bɛɛ dɔnnen kɔfɛ i k'a dɔn k'a fɔ e kana jɔrɔ e kana hami hali n'a sɔrɔ e mɔgɔ min ka baara ye k'a fɔ i bɛ to ka yɛrɛ kulonkɛ k'i yɛrɛ la i kana jɔrɔ n bɛna ɲɛfɔ i ye e bɛ se k'a dabila cogo min na o nafa ka bon kosɛbɛ i bɛ se k'a dabila cogo min na kɛcogo caman de b'a la mais kɛcogo ba fɔlɔ min bɛ yen nɔ i ka min dɔn o ye ka porno lajɛ n'o ye molibaliya filimu lajɛli ye i k'o dabila ka d'a kan mɔgɔ bɛ yɛrɛ kulonkɛ kɛ n'i y'a mɔgɔ fanba ta k'a lajɛ u bɛɛ bɛ porno lajɛ oui min mana tilen k'a f'i ye i b'a tigi ɲininka a b'a fɔ i k'a fɔ ale bɛ porno lajɛ donc maintenant o de bɛ mɔgɔ caman bila a kɛli la o min bɛ mɔgɔw bila a kɛli la i b'i hakili to o la kosɛbɛ i b'i mabɔ o la i bɛ porno lajɛli dabila nka yɛrɛla kulonkɛ dun a dabilali a ma nɔgɔ a kɛlen b'a fɔ dɔrɔgu mɔgɔ min bɛ dɔrɔgu ta n'i ko sigɛrɛti mina ka sigɛrɛti min da yɔrɔ a ma nɔgɔ o bɛ cogo min na yɛrɛla kulonkɛ fana i b'a fɔ o cogoya walasa i k'a faamuya voilà mais tɛgɛnigiw de bɛ yen nɔ i bɛ se k'a dabila cogo min na voilà o tɛgɛnigiw ninnu walasa hali i bɛ se ka porno lajɛli dabila tɛgɛnigiw de bɛ yen nɔ o tɛgɛnigiba fɔlɔ o ye jumɛn ye
n'a sɔrɔ k'a fɔ i bɛ porno lajɛ i ka ordinateur de la donc n'o ye langolo film ninnu ye i b'a bɛɛ effacer ka bɔ k'a bɛɛ bɔ i ka ordinateur kɔnɔna na photo fɛn bɛ k'a fɔ min bɛ se k'i lajigin kafoɲɔgɔnya la i b'a bɛɛ bɔ i ka ordinateur kɔnɔ n'a sɔrɔ fana ye k'a fɔ i b'a lajɛ téléphone de la o ye filanan ye n'a sɔrɔ i b'a lajɛ téléphone fana na téléphone kɔnɔna na photo fɛn bɛ yen vidéo fɛn bɛ yen nɔ i b'i mabɔ bɛɛ lajɛlen na n'a sɔrɔ i bɛ hali clip de lajɛ n'o ye dɔnkilidalaw ka clip ninnu ye k'a fɔ i b'o de lajɛ fana k'a fɔ ko muso lankolon b'o la walima cɛw lankolon b'o la walima cɛw bɛ fini sugu dɔ don wala musow bɛ fini sugu dɔ don wala musow bɛ tagama cogo sugu dɔ la min bɛ se ka i nege wuli walima min bɛ se k'ale jigin kafoɲɔgɔnya la i b'olu bɛɛ lajɛlen effacer ka bɔ i kun i b'a bɛɛ bɔ i kun donc maintenant o nafa ka bon kosɛbɛ maintenant sabanan min n'i bɛ se k'o f'i ye n'a sɔrɔ application fana b'i kun ka d'a kan téléphone na sa application b'a kɔnɔ minnu ɲɛsinnen don porno ko ni fɛnw ma kafoɲɔgɔnya ko ma donc olu application ninnu walima ni groupe i ye groupe ka fana groupe dɔw bɛ yen nɔ sisan whatsapp kan i b'a sɔrɔ a groupe ninnu na i b'a sɔrɔ kafoɲɔgɔnya ko dɔrɔn de bɛ k'a kan cɛnimuso ka kumaw dɔrɔn de bɛ fɔ a kan donc maintenant ani porno dɔrɔn de bɛ bila a kan olu groupe sugu ninnu i bɛ bɔ olu groupe kan i bɛ bɔ o groupe bɛɛ lajɛlen kan i b'o groupe supprimer ka bɔ i kun maintenant application min fana b'i kun k'a fɔ ko application k'a bɛ kafoɲɔgɔnya kan i bɛ application bɛɛ supprimer ka bɔ i kun i bɛ fɛn wɛrɛ application wɛrɛw bila i kun min ni kafoɲɔgɔnya yɛrɛ tɛ fankelen fɛ maintenant o nafa ka bon kosɛbɛ o ye sabanan ye naaninan i bɛ se ka min kɛ halisa k'i mabɔ porno la yɔrɔ o yɔrɔ bɛ yen k'a fɔ ko n'a sɔrɔ i ye cɛ de ye k'a fɔ ko musow lankolon bɛ se ka k'u ye o yɔrɔ la a kɛra bariso kɔnɔna a kɛra hôtel ye walima a kɛra boîte kɔnɔna ye a kɛra yɔrɔ yɛrɛ k'a fɔ i bɛ musow lankolon ye walima i bɛ musow ye fini sugu dɔw la min bɛ se k'ale jigin kafoɲɔgɔnya la i b'i mabɔ olu yɔrɔ bɛɛ la fo ka taa fɔ i ɲinana masturbation in kɔ n'o ye yɛrɛla kulonkɛ in ye n'a sɔrɔ i ye muso fana de ye cɛw bɛ yɔrɔ la o cogoya kelen na fana i b'i mabɔ o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na donc ninnu ye technique ye n'i y'ale to a la a b'i dɛmɛ kosɛbɛ walima walasa i bɛ se ka porno lajɛli dabila a daminɛ na n'i sera ka a lajɛli dabila ka vidéo ninnu k'olu supprimer ka bɔ i kun o ye progrès ba ye hali n'a sɔrɔ i bɛ ka continuer hali n'a sɔrɔ bɛɛ la i bɛ ka masturbation kɛ kuma kelen-kelenninw na a daminɛ na a bɛ se ka kɛ i tɛ se ka kariya ka bila yɔrɔnin kelen mɔgɔw tɛ kelen dɔw bɛ kariya ka bila yɔrɔnin kelen nka dɔw bɛ yen u tɛ kariya ka bila yɔrɔnin kelen hali ma se ka kariya ka bila yɔrɔ kelen n'i sera ka ninnu bɛɛ bɔ i kun ka photo ninnu film ninnu application k'olu bɛɛ bɔ i kun n'i sera k'o kɛ o ye ɲɛtagaba ye fɔlɔ donc i bɛ ka kelen-kelenni minnu kɛ tagalen ɲɛfɛ i bɛna a hakilina fana ta k'a fɔ i y'a ŋaniya siri i t'a kɛ tuguni i b'a dabila n'i bɛ se ka dabila yɔrɔnin kelen yɛrɛ fana i b'a k'o cogoya kelen na o ye technique ba fɔlɔ ye i bɛ se ka min kɛ walasa k'a dabila ka d'a kan o de ka ca filanan bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ mɔgɔ caman bɛ yen nɔ ni yɛrɛla kulonkɛ bɛ diya u ye wagati la waati na n'u sɛgɛnnen don walima waati na n'u bɔra baarayɔrɔ la u nana dɔrɔn u kelen bɛ so kɔnɔna na yɛrɛla kulonkɛ bɛ diya u ye ka d'a kan dɔw b'a fɔ k'a fɔ olu bɔ o baarayɔrɔ la u bɛ yɛrɛla kulonkɛ k'u yɛrɛ la fɔlɔ donc n'u tora ɲɛgɛn kɔnɔ dɔrɔn u bɛ yɛrɛla kulonkɛ k'u yɛrɛ la n'u b'o ko donc maintenant n'a sɔrɔ e ye mɔgɔ sugu ye k'a fɔ o bɛ kɛ walima n'i bɛ yɔrɔ la yɔrɔ min k'a fɔ n'i fɛrɛla dɔrɔn i bɛ yɛrɛla kulonkɛ kɛ i bɛ hakili to min na kosɛbɛ n'i bɔra baarayɔrɔ la fɛn fɔlɔ min sɔnni k'o kɛ i bɛ se ka taa farikolo ɲɛnajɛ kɛ i bɛ se ka taa farikolo ɲɛnajɛ kɛ n'a ka di yɛrɛ i bɛ farikolo ɲɛnajɛ kɛ fini minnu i bɛ se ka taa n'o ye fɛ baarayɔrɔ la i bɔtɔ baara sɔnni ka na so i bɛ taa farikolo ɲɛnajɛ kɛ wala dɔw bɛ na i bɛ hakili to o yɔrɔ la walima ni mɔgɔ min bɛ fana k'a fɔ n'i kelen bɛ so kɔnɔna na dɔrɔn walima n'i kelen fɛrɛla yɔrɔ o yɔrɔ k'i bɛ to ka yɛrɛla kulonkɛ kɛ donc n'i y'a dɔn k'a fɔ i kelen bɛ yɔrɔ o yɔrɔ k'i hali bɛ ka jigin yɛrɛla kulonkɛ la i bɛ wuli ka fɛn dɔw kɛ i bɛ wuli ka ci dɔw kɛ walima i bɛ se ka wuli ka bɔ i kelen na ka taa fara mɔgɔw kan yɔrɔ la jama bɛ yɔrɔ min na donc maintenant n'i taara yen nɔ dɔw bɛ la caman na wagati kunkurun kɔfɛ i bɛna ɲinɛ a kɔ ka d'a kan fɛn dɔ don a bɛ komi ni gulɔ nege gulɔ min minɛ n'a ma gulɔ min a bɛ degun a wala a fana bɛ i b'a fɔ cogoya la nege minɛ n'i m'a kɛ wala a b'i degun nka wagati kunkurun de don wala donc n'i y'a dɔn k'a fɔ k'i n'i sɛgɛnna walima ni degunna k'i b'a kɛ i bɛ se ka nin technique ninnu kɛ n'i ye nin kɛ a caman na i bɛ ɲinɛ a kɔ dɔɔnin fo ka taa fɔ i y'a dabila ninnu ye kɛwalebaw i bɛ se k'i hakili to min na min bɛ se k'i dɛmɛ kosɛbɛ walasa e bɛ se ka kisi e bɛ se ka mabɔ yɛrɛla kulonkɛ la fo ka taa fɔ i y'a dabila pewu walasa i bɛ ka diɲɛlatigɛ ɲuman kɛ ka ɲa nin bɛɛ dɔnni kɔfɛ halisa n bɛna ɲɛfɔ i ye n ye a fɔ ko n bɛna ladilikan dɔw fɔ i ye n'o ye conseils ye maintenant i bɛ se k'i hakili to min na kosɛbɛ conseil 8 n bɛ n'o fɔ i ye conseil 8 n'o ye ladilikan 8 ye n bɛ n'o fɔ i ye ladilikan 8 min n'i ye hakili t'o la o bɛ se ka sababu ye ne tɛ yɛrɛla kulonkɛ ne t'o k'i ka diɲɛlatigɛ la tuguni o ladilikan 8 o fɔlɔ i kan k'i hakili to min na fɔlɔ sɔnni k'o fɔ i ye i bɛ bigi dɔ ta ka papier dɔ ta cahier dɔ ta k'o bila i kɛrɛfɛ ka d'a kan i b'a sɛbɛn de voilà donc n'a sɔrɔ i kalannen don n'a sɔrɔ i kalannen yɛrɛ tɛ fana i bɛ ka segin ka video lajɛ i b'a lajɛ fɔ siɲɛ caman walasa ka to kunkolo kɔnɔ nka n'i kalannen don i b'a sɛbɛn kuma bɛɛ i bɛ to k'a kalan ka d'a kan walasa e ka se ka yɛrɛla kulonkɛ dabila a tɛ ɲɛ kuma bɛɛ f'i ka to ka la motiver f'i ka to k'a bilasira kuma bɛɛ n ye kɔlɔlɔ minnu fɔ n'i miiri o kɔlɔlɔ bɛɛ la k'a bɛ se ka degun lase i ma a bɛ se ka degun lase i ka furu ma a bɛ se ka degun lase i ka diɲɛlatigɛ ma donc n'i miiri o la caman na i b'a dabila nka technique min ni conseil min n'o ye ladilikan min ye n'i bɛn'o fɔ i ye sisan nɔ o nafa ka bon kosɛbɛ o ladilikan fɔlɔ i b'a fɔ n y'a fɔ cogo min na o fɔlɔ ye min ye i k'a sɛbɛn k'a fɔ e bɛ ka wagati minnu kɛ
ka yɛrɛla kulonkɛ ninnu k'olu kɛ ani i bɛ ka wagati min kɛ ka langolo film n'o ye porno ninnu ye k'olu lajɛ i bɛ ka temps min ta o la heure 1 heure 2 heure 3 heure 4 i bɛ k'o min kɛ yala e tɛ se ka fɛn wɛrɛ k'o la i ka diɲɛnatigɛ kɔnɔ min bɛ se k'i dɛmɛ kosɛbɛ i b'o sɛbɛ o ye fɔlɔ ye. Filanan fana i b'a sɛbɛ fana k'a fɔ k'i bɛ ka yɛrɛla kulonkɛ minnu kɛ n'a sɔrɔ e bɛ k'o min kɛ tagali ɲɛfɛ k'a bɛ se ka degun lase i ma. Donc tagalen ɲɛfɛ n y'a fɔ a bɛ se ka kulujala gosi n'o ye impuissance sexuelle ye a bɛ se k'o lase i ma. Donc maintenant n'i y'o dɔn i b'o fana sɛbɛ k'a fɔ n'i m'a dabila a bɛ se ka nin fana lase i ma. I bɛ tila k'a sɛbɛ sabanan na k'a fɔ n'i ma yɛlɛla kulonkɛ dabila a bɛ se ka sababu ye ka na ni dilanteliya ye. O ye sabanan ye. Naaninan i b'a bila i kunna k'a fɔ n'i ma yɛlɛla kulonkɛ dabila ala bɛ se ka kɔlɔlɔ don n ka denko fana na. Ka d'a kan n mago bɛ kafoɲɔgɔnya la cogo min na n tɛna se k'o kɛ lawaji tɛna se ka se muso kɔnɔ dɔw maintenant finalement a bɛna se sababu ye hali ka dilanteliya k'o se ma fo ka na kɛ den sɔrɔ o bɛ se ka gɛlɛya ma i b'o fana sɛbɛn. A duurunan i b'a sɛbɛn fana k'a fɔ ni n bɛ to ka yɛrɛla kulonkɛ kɛ yɛrɛla kulonkɛ ni n bɛ to k'o kɛ tuma bɛɛ a bɛ se ka kɛ sababu ye ka kɛ k'an fanga dɔgɔya n mago bɛ k'an galabu kɛnɛya cogo min na k'an sɔn n yɛrɛ ye a bɛna n dɛsɛ o fana na n'o kɛra o bɛ jouer i ka adamadenya kan a bɛ jouer hali i ka wari ɲini cogo kan a bɛ jouer hali garisɛgɛ kan ka d'a kan i bɛ fɛ ka min kɛ i tɛna se k'o kɛ. A wɔɔrɔnan i ka sɛbɛn fana k'a fɔ maintenant tuma bɛɛ e bɛ yɛlɛla kulonkɛ min kɛ a bɛ diya i ka taa fɛ tuma bɛɛ a bɛ ka diya i ka taa fɛ tagalen ɲɛfɛ hali n'a sɔrɔ i b'a kɛ kuma kelen-kelennin na a bɛna kɛ kuma bɛɛ i b'a kɛ kuma bɛɛ i b'a kɛ min kɛ i bɛ se ka kɔlɔlɔ bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o kɔnɔna na. A wolonfilanan i ka min dɔn fana ni mɔgɔ caman bɛ yen nɔ n'u ye yɛlɛla kulonkɛ kɛ yɛlɛla kulonkɛ in kɔfɛ n'o ye masturbation ye a kɔfɛ u bɛ maloya hali u yɛrɛbakun ma u bɛ nimisa kɛlen kɔfɛ. Donc o min bɛ k'i la i k'a sɛbɛn k'a fɔ a kɛlen kɔfɛ e bɛ nimisa a kɛlen kɔfɛ i bɛ maloya i yɛrɛ ma. Donc mun de l'a to i b'a kɛ a ka kan i k'a kɛli dabila maintenant i b'o fana sɛbɛn. Maintenant a seginna o ye min ye n ye fɛn o fɛn fɔ i bɛ miiri nin bɛɛ lajɛlen na kɔlɔlɔ minnu b'a la. Donc maintenant n'i y'a dabila fana nafa minnu n'i bɛ se k'o sɔrɔ a kɔnɔna na waati kunkurunin de don. Maintenant n'i m'a kɛ a tɛ foyi tiɲɛ ye i k'a dɔn k'a fɔ ala ye adamaden dilan cogo min na i ye kafoɲɔgɔnya kɛ o i m'a kɛ o a tɛ foyi tiɲɛ ye. U b'a fɔ n'i m'a kɛ barakɔrɔ dimi fɛnw bila adamaden na nin bɛɛ ye kuma de a tɛ komi n'i ma kafoɲɔgɔnya kɛ ko a b'i faga walima k'i ye bana dɔ mɛn ko n'i ma kafoɲɔgɔnya kɛ ko nin bana ko b'i minɛ o tɛ yen nɔ. Mɔgɔ docteur si tɛ se k'o fɔ ye k'a fɔ ko nin bana ko n'i ma kafoɲɔgɔnya kɛ ko nin bana b'i minɛ walima n'i ma kafoɲɔgɔnya kɛ i bɛ sa. N bɛ misaliya dɔ d'i ma n'a y'a sɔrɔ cɛ min bɛ k'a fɔ i tɛ kafoɲɔgɔnya yɛrɛ kɛ ni lawaji n'a cayara farisogo la farisogo yɛrɛ b'a labɔ farisogo b'a labɔ cogo di i b'a sɔrɔ n'i dalen don sufɛ i bɛ se ka sogo kirikaraw kɛ sogo min yɛrɛ hali ni dugu yɛrɛ tɛ se ka ɲɛfɔ mɔgɔ ye sɔgɔmada fɛ i wuli ka sɔrɔ i ka kulusi ɲiginnen don walima i dalen sufɛ i ma sogo hali fɛn yɛrɛ la sɔgɔmada fɛ i wuli ka sɔrɔ i ka kulusi ɲiginnen don voilà donc maintenant farisogo yɛrɛ bɛ lawaji labɔ kɛnɛma ka sɔrɔ hali yɛrɛ m'a labɔ donc i y'a kɛ o i m'a kɛ o a tɛ foyi tiɲɛ ye a bɛ hakili de la a bɛɛ bɛ hakili de la n'i y'a bila i kunna k'a fɔ ko i kan k'a kɛ donc o de y'a to n'i y'a bila i kunna k'a fɔ i kan k'a kɛ n'i tɛ k'a sɔrɔ k'a kɛ o caman na i bɛna kɔnɔdimi bila i kunkolo la donc maintenant u b'a fɔ ko n'i m'a kɛ ko kɔnɔdimi b'i minɛ voilà donc maintenant o bɛɛ parce que a bɛ kunkolo de la mais ni mɔgɔ min bɛ k'a fɔ n'i m'a bila i kunkolo la a tɛ foyi tiɲɛ ye mɔgɔ bɛ yen minnu ka diɲɛnatigɛ kɛ ka ban k'a ta u ka diɲɛnatigɛ daminɛ fo ka taa fɔ u banna u ma kafoɲɔgɔn kɛ hali siɲɛ kelen u dun ma sa ka sababuya kɛ o ye donc maintenant n b'a f'i ye k'a fɔ scientifiquement walima sira wɛrɛ fɛ diinɛ sira fɛ sira si tɛ yen n bɛ se k'a fɔ ko n bɛ min dɔn k'a fɔ ko n'i ma kafoɲɔgɔn kɛ ko nin b'i sɔrɔ walima n'i ma kafoɲɔgɔn kɛ i bɛ sa o tɛ yen nɔ donc maintenant a bɛ hakili la fɛn bɛɛ bɛ hakili de la n'i y'a bila i kunna k'i b'a kɛ n'i m'a kɛ kɔni i tɛ lafiya o kɔni n'i m'a kɛ i tɛ lafiya i hali bɛ fɛn o fɛn na kɔnɔdimi o fɛn o fɛn tɔɔrɔ fɛn fɛn i b'a bɛɛ lajɛlen sɔrɔ mais n'i y'a bɔ i kunkolo la kana bila i kunkolo la yɛrɛ foyi i bɛ ka diɲɛnatigɛ k'a sɔrɔ foyi t'a la donc maintenant n'i y'olu bɛɛ lajɛlen sɛbɛn k'a bila i kunkolo la ka n'u halina ninnu k'olu dɔn donc a bɛ kɛ sababu ye n'a sɔrɔ e mɔgɔ min baarada ye yɛrɛla kulonkɛ ye k'a fɔ i bɛ to ka masturbation kɛ a bɛ kɛ sababu ye ne b'a kɛli dabila walasa degun kana ne sɔrɔ walasa e ni muso bɛ se ka ko diya ɲɔgɔn ye cogo min na walasa e muso kana furu sa ka sababuya kɛ walasa muso fana e fana furu kana sa ka sababuya kɛ i ka yɛrɛla kulonkɛ ye n'a sɔrɔ nin video in diyara ye i bɛ j'aime ta i bɛ abonné i bɛ cloche notification ta walasa ni video kura kɛ wagati o wagati e ka kɛ mɔgɔ fɔlɔ min b'a lajɛ yan nɔ f'i sigiyɔrɔ la.